Amara nyoka wugula wati mancha anga awala wala family akasoro Allah sabula malikodo faso kodo wuli kajo akunye maliko nye wa mali abe bodenge ngono ko mamu hakila ko faso mbe toni ngono ateto de abe nyafo mi dele ko fo mu wi ngo aywa nanzara kungulutu kuna mu kungulu nywanda nguna uma nye kalamvu ke kimata soro farafi do kala nyango ke ko so ba fo te nye kono bi ni yata kana toto kitita soro kumali de do kala ke o kazo do la kana. Oh, donc c'est pas le Mali de 1960 ko kabla classique non ko ka wala wala jamana donga family soro amara ne bagar to la sika bi ko jamana aywa akungo anga wala wala jamka un centrisme kono kibariya mun be bi anga dakene kan aka famia waliya mun talembe bi anga a wala wala mo ka family soro ala aywa amara sanction mun tara Mali kama aywa abese kana ni munye Mali ka basiki kola Afrique de l'Ouest ka basiki kola sanction nous akunyi munye abe mun fo o amara ne bagare togola o ne fana ne ka proposition ye jumenye o fana bi na le coffre o bi di amara o bi di de proposition ye munye gouvernement ye bravo amara mais madame Nanoye bravo parce que amara mon ka do Mali état là anga réagit de façon énergétique na fo Malidou il est dambe de mouni quoi. C'est-à-dire ni des Maliens ni ko bonya ita tout dato anna. Ni ko horonya ita dato anna. Nga ni ko jomaya amayi la anvana ye doye anye maye. Ni mu fawi ka koro moku wakli to ala de anga akli jigi ko la bi amara. Domina kuru kan fuka bi décider domina. Mande masa tani flabeta nyonzoro domina kanga. Ka benga on sebe odo ya sorongo nazara be nyonfa de la adama dia kumbu fewa hake don kumbu fewa nyombonya kumbu fewa ko don kumbu fewa makemo na jukona l'histoire nous enseigne à combien l'Europe s'est déchirée s'entretuer. C'est à ce moment que nous on a lancé les valeurs. Le premier article qu'on peut considérer comme droit de l'homme, c'est né au Mandé, c'est le Mali. C'est une grande nation. Ana dawo jamana na ka dawo jamana na ka foko ambora mamuna ka be ko badoke bo uliye munke anu bora joro jo baya muna ongango de waliya bika yira anu doyi amra wati mancha minanda do babu dola moka family soro la yani gaddo ko tokono amra d'abord oui sanction muta Sariate, ate sariakono, mena kofe. Sanction te. Nga mumega dogo, France te ka mira, parce que quand il y a France, c'est la France. C'est pas la CEDEAO qui a sanctionné le Mali. C'est la France qui a voulu, qui a tapé, qui est monté sur tout le toit. Leur ministre, par lui, elle a dit clairement que la France fera tout pour empêcher cette coopération avec la Russie. Elle a dit publiquement. Et la France est montée sur tous les toits. Donc ce n'est pas que Amad Dogo, ce n'est pas que Amid Diamana Torotui, non. Pour que Mali Seka Toro, pour que Mali Seka Belkenga Kono, pour que nous Mali Toro là, nous Mali Sengena, nous Mali Nina, Amu Welekana, donc au Lubeka Anyani Munga, San Jo Kemi Jolibi, ou Luka continue ouye, Anjuli Minim fait, na Anfali fait, Anga Farauniana, Anga Sauniana, ou l'Union fait Mouna, ou Anga Dougorofin, ni Maratako Lakaba, ni Malien Bessara, ou Lumokotala. Sinon la puissance que nous connaissons de la France ne peut pas faire 8 ans au Mali sans pouvoir apaiser. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Donc, les choses sont claires. Aujourd'hui, quand on Mali on y, à quoi gouvernement qui le combat, devise quoi de dos. Maman montagne doit encore voilà. Ni jamana ye, il n'a pas Mali yoro ambe bagam labo, ambe kori labo, ambe sang labo. Donc on be fait mon labo, jamana Mali be fait mon labo ka faire koka. O waru sayoro parce que comme waru abi yela abi jigi dollar ni euro ko nunu devise ko bala o waru tesra Mali France be Mali jakuya ina fo Afrika président munu jakuya ni ku ka sanction ta Mali kama nta fo président de gouverneur qui font honte à toute l'Afrique, qui font honte aujourd'hui à tous les continents africains. Anna Koufou de Ghana, on avait vraiment beaucoup d'estime pour toi, mais on a compris aujourd'hui qui tu es. Ces présidents, on sait qui ils sont. C'est ce jeune petit Macron qui vous menace,
qui vous prise en chantage, qui vous oblige je sais pas, à vouloir assassiner vos frères, parce que ce que vous voulez aujourd'hui, c'est assassiner le peuple malien. C'est la honte, et vous faites la honte de toute l'Afrique. Et cela sera inscrit entre les pages d'histoire, qu'à un certain moment, voilà des hommes, des apatrides, des gens qui n'avaient aucun sens de l'honneur, de la dignité. Voilà ce qu'ils ont voulu pour un autre frère, un autre pays frère. L'histoire retiendra. Donc, au début du coup, nous avons d'Adoula, au lieu de Sara, Francis Trésor de là, un gouvernement Koko, le Tekabele, Kokaba. Au Sali Monjola, où il y a un permis, Kalo Damado, qu'on a un second mina chama de Solo, Madame, un mina mun chama, na chama be, boy, lokunode. Ou Warmun Tekara. Bon, la France, qu'est-ce qu'elle veut? Aujourd'hui, il est Malita. Nous-mêmes, Mali, comme bi, nous sommes dans le Boulot, qu'au français, tate. C'est là où ma première proposition arrive là-bas. Assimi, Chokel Kokala Maïga. Le peuple est avec vous. On n'est pas politique, on s'en fout de la politique, on veut le Mali. Le peuple est avec vous. Tout ce qui est intérêt de la France, vous avez fermé les frontières avec la CEDEAO. Bravo, Tekana Faraoui. Mais tout ce qui est intérêt aussi de la France au Mali, menacer ses intérêts. Sanctionner la France. Nous pouvons sanctionner la France. Ayant confiance en nous. Tout ce qui concerne les intérêts de la France, les Maliens doivent s'élever. Les Maliens doivent se lever pour défendre ce pays. Namasika kebiatik, manitika antaitron. Maliens on a fort aouye ko oga kori sene no be kori sene. Ko farasi de ba prisiga abu de olawa. Sénégalais aka Sénégalais. Ni Séné bana farasi de ba fo bon ne ba sanin de la wa be dama de la. Au de la ka mali kori firito jamana wala ma wa ngo abe farasi tadi. Wa wuli de buka prisigi. Aya idnie fadme. N'tuna do téléphone to fola. Farasi nana un nana ya. Et répondeur. Avec Salam Al-Dila. C'est-à-dire que il t'a à biber la catadron. What la telle mikuna. Normalement faut que tu bipu ma wati me commencer kapuma. À kanatre. Moi j'ai oublié que donc voilà des entreprises françaises ou bien ou t'es taxé ou ça ou t'es fouillé ou t'es né. Moi j'ai aka famu. Mais exemple que voilà d'homme. La France aujourd'hui ni Sénéta iranium kotabi. Centrale nucléaire. C'est la France qui est en puissance aujourd'hui. Europe B, allez l'Europe B, ça fait bi nucléaire cola. Avec sa société Areva. Il est centrale glanto et Europe Douni Chamana, Abe Areva et Abe français. Au marché beau de français boulot. Mais ebo glandi matière première mouillée au tébolo ou iranium ou Niger ni Mali. Au Kaboy, mon nom est Kidal Tigana. On a du fait de bio Malila. A tes sur le dîner de Chamana. Jatimina do ko Mali des premiers abi dugumina ko sebe nya kono ko Mali di jatimina do kuti oh ni bi kuma fiki toto o yemu lithium c'est-à-dire que yoro ni be ka téléphone glani ordinateur gla o be ka bibi bon mina mo do la femme do la au fait de le trop à bord de le trop ko lithium o bi Mali de o li bi Mali kono ka teme nya dugu beka donc aujourd'hui amaye même conseil, Macron a eu Waribaboka Blako, recherche, il faut développer des trucs comme ça. Et recherche, vous développer nous, c'est ça, avec ces matériels. Donc, au matériel, nous, vous avez un on est pas chouin, moi, on a santé, santé, on a qu'à saluer, santé au soro. On est pas chouin, qui a le tigre flanant. Donc, il est temps aujourd'hui que les Maliens se réveillent. Ni, on de donatona, on a fait Malais, on y a un casseroga, comme dit moment. On de donatona, nous, c'est d'aoué. En donnant là, ni, j'ai vu ce qu'est cadeau de cas. Oh, wa aka jijebi ken kamunye yamuna na anvila wala na onyi sra jengoromi nyanja kula kodomba ko de do kala ngo de do papier de b ni de bisira ko no ambe ndika obi takayira ye ni zaria soso jekulu ko nte be ye ni soso no na nyongo sigira anga bimala ambe jenoye parce que on de do nala anye dambe dukuye nga kata fenta kana osiri femte sebe kono jakulu masigi kamunga uma masigi kaka de manaka na folo gelé amasiga kaka atate kono
CEDEAO ma sigo kama kaka frontière datugu ate CEDEAO ka texte kono. Mais quand CEDEAO va recevoir. L'objectif premier de la CEDEAO c'est quoi? Faciliter la circulation des biens et des personnes. Fermer les frontières, mais bien recevoir. Anga kwa ngako dani ngoro. Mais adja ko ru kandi. Aya ka fo même monu kan namina na e sabara joshi la na be fe ki yere tie to do la no Bazoum Niger président hein. Bazoum koko ale ya fo ale ma jeni frontière fermée kale koko munu be texte kono koko danga ko dima ko me ku ye mesure muta ou ye outrepasser des textes. Donc ça veut dire que ale ma jena fo la ka fo ni Niger bina frontière datu ale ma jeno parce que côté texte kono ko munu texte kono ko Niger bi aka tale ka dawdima e kabako ye jafaye. Aha. Macky Sall, ante fait yo, Macky. Ake. Macky ni ya datu ko mu mana boala, ambe kanyina o Macky. Wo fo beg ya, fo fanga ba mako raida, na Macky bi na sibiri down na ya. Kapa ko tewa. Kalo mali be milliard binani do Sénégal kun. Kalo. Ma fo sande. Ala e kalo ta. Mali be milliard binani, mali bo de do Sénégal kun, anga million bi temeni ni do ni ngu ko porla. Ni yo tire ela bi Macky Sall kalo flight c'est que fonctionnaire ou sara atike Alassane amba laje bi ku nyongo so ko kele ke jole Sénégal amba Abidjan amba laje la fois dernière il y a que Marco yi wele CEDEAO tribunal ni feuna ou ye nyangini ke kayira ko Alassane nya ke ku masaria baraka manka Alassane yɛrɛ tilala ka yafa deliw kɛ Umar Mariko a balolen filɛ a bɛ yan ka yafa deliw kɛ Mariko fɛ ɔ n'a fɔra u y'o kɛ Aya ninnu ka waatiw ɔ a bɛna sigi o ko kelen ka tugun a tɛ texte kɔnɔ a tɛ foyi kɔnɔ donc c'est très simple n ka proposition m'a fɔ ko les intérêts de la France o ye fɔlɔ ye deuxième intérêt c'est quoi a bɛ na o awɔ G5 an ka bɔ a kɔnɔ an tɛ G5 la bilen an tɛ G5 la sini. Ani Algérie kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani Algérie ka baara kɛ Mali ka sini sɔgɔma bɛɛ a ka bɔ G5 la an tɛ G5 ko la tun wa n'a fɛ b'an ka an dugu kɔnɔ a ye ta ka bɔ yan G5 n'an bɔr'o kɔnɔ a bɛ na ɲɛdɔn minnu filɛ ka k'u bɛ Mali frontière datugu Maliyɛnw dun bɛ tangalen bɛ olu ni terroristes cɛ ka se niveau min ma. Ni ye Mali armée yi bolo jigi ye bi sini Côte d'Ivoire Burkina Niger avec Bazoum ka kuma bɛ fɛ dɔ fɔ a b'a dɔn donc an ka bɔ G5 la parce que Faransi don ani Algérie kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne deli bɛ k'o fɔ aw ye auditeurs dɔw bɛ hakɛ bɛ se ka k'a la n ko kabi G5 sigi kuma maa o maa bɛna jɛkulu sigi nin zone kɔnɔ ka bila a ta Mali Niger Burkina ninnu la ka taa bila fo Tchad ko e bɛ Algérie nin bɔ o la n ko siga bɛ ne na maa si tɛ se ka anw ka zone pacifier sans l'Algérie mais G5 mun na Algérie b'a la a ye Algérie y'a la a tɛ fɛn dɔ fɔ an ye G5 wariw Faransi bɛ ka garibomina ta a bɛ ka tubabula tɔw di deli u ka wariw di ko ka G5 financer mais jɔn bɛ ka wari minɛ a wari bɛ ka digi jɔn mun na a bɛ ka ɲinina anw tɔgɔ ye a bɛ ka diinɛ anw tɔgɔ ye jɔn bɛ k'a minɛ ka dun il est temps an b'an ka kuma di mɔgɔw ma waati man jan ayiwa proposition to a bɛna kɔnɔna na jamukan kɔnɔ don an b'a walawala a bɛ faamu wa a bɛɛ n'a nafa don a bɛɛ n'a nafa don ka tila k'a kɛ u ka ambasadi ni sanction b'anw kan aw tɛ sunɔgɔ bi aw tɛ da Bamakɔ aw tɛ si Bamakɔ an ka taa ka taa ambasadi da kɛ an ka taa kɛ sugu fiyɛ ye bɛɛ ka taa ka t'i ka angari jɔ dataw ye sunataw ye aw ye ninnu de bila a la donc a ta an n'olu cɛ aw minnu y'u bila a la dɛ an ma taga aw de la 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio clé tout mais alors Burkinabéw ko le 22 janvier nata mouvement panafricain bas le 22 janvier Burkina bɛɛ bɔ ka Mali soutenir Maliens soutenir ou frère Faransi ka janfa a n'u ka dirigeants ka janfa mun kɔnɔ le monde a compris au-delà Ngouma ce n'est pas l'Afrique des années 60 c'est fini maintenant c'est l'Afrique et c'est dans ces pays-là ceux qui ont pris les sanctions là chacun va rendre compte à son peuple c'est le Maliba chacun va rendre compte à son peuple. Allô 20 21 0011 allô
mo ansu haba dimaya korba sitila ambala tanu itugula haba ame segi ka fo itugula haba an ko ni am se ka mu fo tiere la ni ko yi benya ba tiena mais vraiment nga autorité wi wuli ka jom ke vraiment akaka ni era de amago bindela mais si ça jamana deun de kanka o se ka wuli ka jo fana ke Allah soro hakilna o tikeli kadala ka fambi kade figir mun kono na fara la doro jugu bisana o yimali ko banni an ga génération te bli ala an dun tise ko adina bo voilà bo sisa anye nya bala sani ko mun kera vraiment beba do binkeranka na nga autorité ye mun ke nindi fenge nindi kanga ke France ki fo la ya teniko neko mika pmatike ni ngali do quoi an ga mo bora saka rencontre ba mun ke mali kondana de l'intérieur du Mali ka taka yelena kana région na kana fo capitale la o jamana de malien de dama mu ka hakna dio e ma sida o be Mali fe ka tena o lu bekawa non jamais et ma o ye légitime ye Mali ku nko la ka tena o jamana de malien de nombre da he munyi ika hakna di ka fe undi wa pas du tout o te jamana ka tena on de kanwa abada on de la kando Mali la ka jamana wala ka président go nyana ba wa ayi o make bon munambe binga tase ni ma munambe soma voilà bon ne se ka mon fo toujours en bas do ni ko bi yo muna se ba do ni situation do nana an be ba do jamana munun be farala nyogon kanta an usadi u be an jugude kuma yere mununu tala jamana nyemma nunu tan jugu ya na rectifier parce que diko jamana nyan jugu ye a nyemo ko awo parce que ko inkera a tɔgɔ di a kɛra dɔrɔn kunun bɛɛ ne ye message sɔrɔ ka bɔ n y'a sɔrɔ ka bɔ Sénégal n y'a sɔrɔ ka bɔ voilà Guinée équatoriale où des gens déjà se sont rassemblés hier ne ka marche min fɔ pour le 22 a réunion bɛ ka kɛ Ouagadougou kunun waati min na o waati kelen u bɛ ka ne wele yan ka contrat kɛ n ye non a ti tɛmɛ jamana o tɛmɛ u chef nunu je veux dire voilà le peuple est avec nous maintenant nunu u b'a dɔn u kɛra président ye cogo min na o ni faransi tɛ bi Alassane bɛ jɔ place jumɛn bɛ Alassane na dugukolo in sanfɛ ni kasobo tɛ place jumɛn b'a la farafinna dugukolo sanfɛ bi Alassane voilà n b'a essayer ka bɔ kuma na ka link di mɔgɔ wɛrɛ ma an ka foli tɛ n'o bi ye ayiwa an ka foli bi ye Alassane place jumɛn b'a la bi ni kasobo tɛ Bagbo sera ka juge ma kelen de y'a kɛ wa n ko maa fila de kɛlɛ la ni ma kɛlɛbaa fila wele ka na jɔ jotigi ɲɛlajitigi b'o sɔrɔ wa a tɛ bɔr'o kama wa u tilala fɛn wele ka na jɔ kɛ san b'a sɔrɔ a bɛ wo kɔnɔ a ko ɲɛdɔnnen don koyi on sait pourquoi ils font tout ça allo togola Ansu haba dimaya wallahi togola i horan alhamdulillah i foli la fima foli jara i ka foli la se malien bɛɛ ma u bɛɛ kulo b'i la nin waati ku bɛɛ ni yɛrɛ wolo ya wallahi malien bɛɛ kulo b'i la wallahi Asimi ka gouvernement ku bɛɛ ni yɛrɛ wolo ya mais maintenant an kana kɛ foli dɔrɔn ye ok gouvernement y'a jɔ a kan ka jɔyɔrɔ mun na a tɛ tɛmɛ nin kan quoi na a tɛ tɛmɛ bon peuple de ka bɔ sisan ka dɔgɔkun yɛrɛ de kɛ dɔgɔkun ka kɛ semaine ka kɛ a ka yira Faransi la Maliden ye mun ye Mali ye mun ye maa wɛrɛ tɛ dɛ n tɛ maa wɛrɛ tɔgɔ ta dɛ n ko Faransi a ka yira Faransi la Mali ye mun ye togola ala an filɛ yɔrɔ min na sisan n'i ko maliyɛnw ka bɔ ko ka taa an si boulevard de Dalala la wala an bɛɛ bɛ taga a bɛna kibaruya bɛna n ka message bɛna kɔfɛ ni Ala sɔnna mais o tɛ kɛ radio sanfɛ o kan ka tɛmɛ sira min fɛ a bɛ tɛmɛ o sira fɛ foli ani tɛmɛni bɛ aw ye aw ni ce aw ni ce jamana in a tɛ k'u ta ye o wulikajɔ an b'a kɛ o cɛsiri an b'a kɛ u ta tɛ bi u ta tɛ sini CEDEAO n ko anw de donna a la n ko tɔn de don dɔwɛrɛ tɛ ko ye mɔgɔw k'a faamu ko tɔn de don o tɔn n'a ma jɛ i bɛ bɔ a la mun kɛra u ye san jɔ yɛrɛ la u yi jagoya ka don a la wa anw de donna la k'a ka d'anw ye ni malidenw ko k'u t'a la bilen an t'a la bilen a banna sini bɛ lɛ parce que k'a fɔ dɔrɔn ko minnu don ko n donna dɔrɔn bɔra o kow tɛ awɔ kalanko don a bɛ n'i bɛ bɔ étape b'a la o baara ɲɛbilaw de o ka daminɛ sini bɛ allo i bisimila mɔgɔ bɛ ahaba denbaya bɛ di an ma Ala tanu alhamdulilayi togola ne yɛrɛ ka jate yɛrɛ min ye jamana taabolo a bɛ cogo min na an ka ɲɛmɔgɔw an ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ an bɛ t'u kɔ cogo olu tɛ se ka fɛn dɔ fɔ e ye sa e ka wuli ka jɔ e jɔyɔrɔ ta e de b'o kɛ an jɔyɔrɔ ye min ye i wuli k'o kɛ n'i n'o kɛ sisan i ka Maliko e ma tubabu lajɛ tubabu bɛ siran mun ye de
jamana ko don ko jor la dron to ute sra mun be gabakuru filima o gabakuru fili la côté nega jere mi mama foko ka maka pimejini mais on be samu nye jamana de ka boku ka manifestation yira ni aujourd'hui demain matin ni France population y 1 million 2 millions de Maliens et Kenema contre Macron ibaye o ka Macron nga élection ko ma bana nega jere na vous ça fait no de ngoka ni wuli ka jotte foi ta arranger nga bosi daw la dron bara nyeblo be ko damne ko bara ñu ka damne ko damne nga bola na bora kabako organisation pour faciliter la circulation des biens et des personnes na boro kono kaba on ta la on a don no de no checkaba on ta la akai o te wa mali ko jiko ntam vean ngala barkala mo Mauritanie nga sra dale lebe Mauritanie de Daoula ko Algérie ame point ya créer en Algérie je ate Daoula ko allo no to la bismillah amti haba ndara haba intesri haba iba po admina aklubi la yere ka fo ko mari e principe amazali son vende ko di pero amazali son vende ashiga na shimalu kono kwa ayulu fana gwenda bawo afana ko kukata mali o to kukata wa mali re ka frontière datugu ukata uwe samu ayi ande mafa kote ayi jamana de onde meka mun vie ngo jamana nyema munun be farasika jokono parce que des jeunes comme Assimi par exemple au pouvoir la France n'a jamais aimé ça oui c'est-à-dire que il était mené qu'Afrique président nana nous ya essayé ka coup d'état qu'il fallait ou kala rapidement c'était je prends le dernier cas qui était tout près de nous c'était Dadis Camara c'est-à-dire que il n'aime pas des jeunes comme ça pourquoi parce que je suis un dossier tout le corps. Donc Francis Moukadaye, en homme politique nous fanga là, on va soro kabou lié bara damne, faut vous take président domi. Et ba soro ou ka chouini papier bébé Francis bolo. Donc ni fuko Francisco ko munga nuko ku toke. Francis c'est vous papier le bon la boti. La France a toujours, c'est-à-dire a une président nous bemle ou bébé chantage de kono. Kala ngal kala quoi, kala ngal kala de ya fille. Président a bébé chantage kono. D'accord, il y a pas mieux. Donc maintenant le peuple ils sont avec nous. C'est-à-dire que les peuples sont non. Koumbeka avec des gens en Guinée Conakry. Guinée Conakry mouvement de Koko ou Rebina Guinée Kabo, il y a le code d'Agasoluma, Koumbena Nini Kouka Sedaoula. D'accord. Donc déjà même, ça veut dire que c'est un truc à tarade quoi, à tarade. C'est pas avec le Mali. Voilà. Bon, on entend ce qu'on a dit. Kibaria bina chika be sesra wala fa ani che aka kuloma dola ka fulin tanu bawe amara ko ne apne ngaka fola ne bagare ba che ko to la micro barani wati alesira family ngakla de mara sorola alla aywa ko mi sena senso ko mi sena a fo mo ba alla bi no de fo de mesike fora sa bainga sinimbe ande je sengla bli sinimbe an me baraw damne electric ati seda ma an boli ala an baraw damne sinimbe tout ce qui est intérêt économique de la France parce que nous mamungo ka be bolotuki la mamungo ka bi fa mamungo ka bi Congo ne fait ko la ala obenende wa u ka soroda e fenni mali ma ko babulu de me bol kuma na yorom na fana ye tonto la mine bi aketo fitini fenni do kera ni ma rectifier ka bo mon do fana be na quoi parce que le procureur Touré anga foli babaye mado vraiment que j'apprécie beaucoup parce que qui ngodo abe bo abata fofana quoi mais ni mado bi no meto de la tira bo ma be ka faire de fokui donc là abe bo ça dit que il est sûr il sait ici vraiment il est avec ce qu'il fait anga foli baye mais ne question que nous poser Touré kuna RFI Koko Odongo que l'armée malienne était avec des troupes Wagner anga mo bina amiskadi mun kono RFI de afo ko anga mo ni Wagner mercenaire de ñu ko fait ani sarasu ni ko Touré ni mali journaliste de ñu fo ok me muke ok ma a journaliste wuli ka kana ni prévu ay Wagner mercenaire de mali sarasu ci la rona ak na prévu mais comment une grande scène comme RFI peut dire ça personne ne réagit quand ce gouvernement vraiment est-ce qu'il n'est pas temps aussi de rappeler rapidement RFI ou il prend mon faux qu'à rectifier ou alors que journaliste qui a justificatif à quand on a tient non mais c'est qu'on a provoqué à quand si Mali kono RFI ka datu gabo Mali kono il est temps qu'on s'assume c'est dit quand quelqu'un qui a doto avec quelques français qui a dit que bokola il faut ouvrir
ay créé ay fere a bedare nous comme on doit mais ni toi c'est ça logo ta bananga montorani ta banka c'est montorani ni c'est banka ça voilà nganya soro il est temps que les gens vraiment se ressaisissent ni information le RFI bafo faut tu voilà mais ni mali média de ko ni siki ka fo ah après faut que journaliste institution to retenir aketa o te voilà de ala ta knya a fla benga ko mais RFI bi se ko photo di fente bola ou te ni nga fo te bola ne ma se ko famu ne bagare to la metanda no o ni ngali ala ka mo